يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الآباء وأيتها الأمهات، روى الإمام بخاري ومسلم من حديث أبي بكرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثا. قلنا: بلى يا رسول الله. قال صلى الله عليه وسلم: الإشراك بالله وعقوق والدين. وكان متكئا فجلس. قال: وقول الزور وشهادة الزور. فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. الحمد لله رب العالمين. أمي ألو تعالى فوكا كن مالو من سامين كنمي كاكال فانيما دينني أو ممي ني مما تونني إبه لما وكي أمي نيون لاجاك نيون بارو ni adamaden ni bana bola farla ibeke farkulu lankulu nye ibeke farkulu fuye ni mini ala ya di amame ala dali ka ala taala di ni medo bara munula na beke kishe ni farkulu mame ala dali ko bara noya anye ala taala bulu ala mokala an kanime kan nene klike asara tambulo ka ala taala sara ala ame ala le dali masamu yeni nema belebele ke anwe an tese ka ala fo ka ala kunmalo ay nema munu ka ka jonye aka nema ye nema dan lombalule itese ayara ki ma qur'an kono koni aw ko ka be ala kan nema ko fo ka utese afangate anna ala da aw kanime ka sigi munu ke ka flali ke aw nyala e bi nyada tugu ki nyada ele masa ala le kanime kan insono yaye tumado adama de ka ngata si ka miri yere kuma ala yeni nema belebele min kiye i farkolo yere la ka dam na i kulo ma i ka lamɛnni ma i ɲa i ka filɛli i da i ka kuma i sen i ka taama i bolo i ka minali alaw taala ye nin nɛɛma bɛɛ k'i ye n'a tun ka alaw taala diya a bɛ e kɛ bolo tan ye bolo t'i la n'a yɛrɛ tun ka alaw taala diya i ɲa kelen a b'o mina ka kelen to ye n'a tun ye ala diya a yɛrɛ bi i yɛrɛ bɔ ɲako la a bɛ f'i ma ko fiɲɛ ɲa fiɲɛ nin bɛɛ ye alaw taala ka masaya ye n'a ye mun k'i ye ala fo anw ye alaw taala ka jɔnw ye ani ala koɲumalɔni kan kan sanga ni waati bɛɛ an bɛ tila fana ka kisi ni nɛɛma ɲini alaw taala fɛ a y'o suulu danfɛnw ka sɔn hɛrɛma ka muhammad sallallahu alaihi wasallam alaw taala ka danfɛnw ka ɲuman danfɛnw ka mandi a ka di alaw taala ye ka tɛmɛ a ka danfɛn bɛɛ kan a ɲɔgɔn ma da a ɲɔgɔn tɛna danna ka tila k'a ɲini alaw taala fɛ kɛra muhammad sallallahu alaihi wasallam a ka denbayaw a n'a ka sahabaw ka alaw taala diɲɛ ni nɛɛma belebele ka a suulu a kelen kelennan bɛɛ kan nonu bɛɛ la ni m'o ka kiyama ɲɛnamaya daminɛ na min ye kaburu ɲɛnamaya ye k'a damina kira ma sallallahu alaihi wasallam a ka sahabaw a ka denbayaw nunu bɛɛ la ka bɔ ni bɛ dugu kɔrɔ ni waati ɲɔgɔnna la mɛ anw bɛna duwawu dafa ɲa kelen kɛ sɔlatu kelen kelennan bɛɛ a nɛɛma bɛ so ma o fana b'a dɔn k'a fɔ ko ala ka jɔn dɔw ye duwawu kɛ anw ye k'o to diɲɛ fan wɛrɛ fɛ an kɛni bɛ ka dɔ sɔrɔ a nɛɛma la a b'o cogo la n'i ye duwawu k'i fa ni ba ye minnu ye sosigi kɛ n'o lanim'o ka kaburu ɲɛnamaya la o bɛ nɛɛma sɔrɔ ka d'a kan den bɛna duwawu kɛ a fa n'a ye sika foyi t'a la ni alaw taala sɔnna o bɛ nɛɛma a nɛɛma sɔrɔ an bɛ alaw taala fo ala kɛra ka sahaba belebele do ko abubakar tɛ dɛ sahabaw tɔgɔ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ waati dɔ la a ko londo ala kɛra ye an baro a ye kumakan nin damina siɲɛ 7 a ko di ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir
aw t'a to ni Muhamadu bɛ fɔli kɛ aw ye wa julumu bɛɛ la belebele julumu min ka bon ni julumu bɛɛ ye a y'a fɔ siɲɛ kelen an y'an a mafilɛ a banna ka segin nin kuma kan aw t'a to mɛ julumu ka belebele fɔ aw ye wa aw t'a to mɛ julumu ka belebele fɔ aw ye wa aw t'a to mɛ julumu ka belebele ko fɔ aw ye wa kuma nin bɛ mun yɛrɛ kuma min bɔtɔ ala kɛra da a ye fɛ sahabaw y'i toloma lo a la kosɛbɛ ni ala ɲɛsaranya lamɛnni ye ni lamɛnni ko ɲuman ye ka d'a ka kuma lakolon tɛ sahabaw ko bala ya rasulallah arabukan na n'i y'a mɛn ko bala maa min bɛ fɛ ka kuma e ko bala tigilamɔgɔ kɔfɛ o kɔrɔ ye di ali e bɛ fɛ ka min fɔ n tulo b'i la i ka kuma fɔ sahabaw ko bala ya rasulallah ala kɛra anw tulo b'i la kira ko julumu min ka bon ala yɔrɔ n'a ka bon ni julumu bɛɛ ye e bɛ kira ma ɲininka hadisa la ayu dhanbin a'zam julumu jumɛn de ka bon kira ko sahabaw ye al ishraku billah o le ka filan ka fɔ ala ma ka ala kɛ fila k'i miiriya bila fɛn wɛrɛ la min ni ala tɛ kelen ye ka fɛn wɛrɛ ta k'i sɛmɛ a la lɔnnikɛlaw ka filankafoya latilan ka taa tilan yɔrɔ fila filankafoya belebele ani filankafoya fitini filankafoya belebele ye mun ye adamaden bi i sɛmɛ fɛn dɔ la i bɛ miiriya bila fɛn dɔ la i bɛ fɛn dɔ kanu ka a bato k'a fara alaw taala kan a kanu ni abadiya ye misaliya bolo ma e tɛ tigɛ i yɛrɛ la fo n'i taala se jotigi ka jo ma k'i bɛ dɔ fɔla a ka jo ma a ka jo ka bɔ a bolo ale yɛrɛ fɛ joni de b'ale kɛ fɛn bɛɛ ye ni k'i bɛ dɔ fɔ a ka jo ma a bɛ komi i ye tasuma ta k'a bila ale la ka d'a kan ale tɛ fɛ ka diɲɛ ale kɛni bɛ ka fɛn min bato min ye jo ye k'e ye dɔgɔyama lase ale ka jo ma walama i bɛ taa adamaden dɔ sɔrɔ fɛn dɔ b'ale bolo ala nana m'ale ko tant que ni nin b'i bolo ni ala sɔnna i garijɛgɛ bɛ na firi bon o fɛn fana ale lani m'o la a dani m'a la n'a bɛ bɔ a b'a bila a kun n'a bɛ taa baara yɔrɔ a miiriya bɛɛ b'a la k'a fɔ fɛn dɔ b'ale kun min bɛ kɛ sababu ye ka garijɛgɛ lase ale ma filankafoya alaw taala ko inna allaha ko ale alaw taala ko a tɛ yafa ɲasi ma la yaghfiru an yushraka bi n'i ka filanka fɔ ale ala ma a tɛ yafa i ma ɲasi ma wa yaghfiru ma duna dhalik mais fɛn min tɛ filankafoya ye n'o kɛli julumu ye ka ban k'i yɛrɛ lasegi alaw taala ma ala bɛ se yafali ma filankafoya belebele n'i tola kan ka sa ala yɛrɛ ko yafa t'i ma o kɔrɔ ye di filankafow ka destination ye yɔrɔ min ye komi ala y'a fɔ an ye o de ye jahanama ye mais yalaw mɔgɔ min y'a yɛrɛ sɔrɔ filankafoya ba la a bɛ taa jotigiw fɛ yen a bɛ taa somaw fɛ yen a bɛ taa ka t'i sigi ka adamaden dɔw bila ale ka alaya la n'o tigilamɔgɔ sala bonda kɔnɔ sika t'a la dɔnnikɛla bɛɛ bɛnna ma o jahanama kɔnɔden ye mais yala est ce que n'a tigi k'i kɔ sigi ka bɔ filankafoya ma yafa bɛ se kɛla ma wa sika foyi t'a la alaw taala ka yafa n'a ka hinɛ ka bon n'a kɔ seginna k'a yɛrɛ lasigi ala ma a kɛni bɛ ka baara mun kɛ k'i bolo bɔ baara nin na ka nimisa ka tubi k'i yɛrɛ bila baara ɲuman kɛli la ala ka julumu yafa ka bɔ ala bɛ se yafala ma ala yafala ma ala ma an bɛɛ la ka fɔ ni seniɲɛna ka bɔ filankafoya la filankafoya fitini o ye mun ye komi a sabatila hadisa la o de ye ariya yɛrɛ yira lɔnnikɛlaw ko a bɛ fɔ mun ma ko yɛrɛ yira i bɛ baara kɛ n'i ta kɛ ala kosɔn n'i kɛni bɛ ka adamadenw de ɲɛkɔrɔ ɲini a la k'a bɛ fɔ o de ma ko yɛrɛ yira donc yɛrɛ yira o de ye filankafoya fitini ye a la dɔgɔmani de b'o ye ariya an bɛ alaw taala dali ka an seniya ka bɔ filankafoya belebele ma ani filankafoya fitini ala m'o kɛla ala kɛra banna ko sahabaw ma wa uququ walidain i fa ni ba ka hakɛ min n'a dolonni min la i jija y'i fa ni ba bonya i kan'o kɛ i ka tulonkɛfɛn ye i kan'o k'i kɛlɛɲɔgɔn ye i kana na jama o kunna telefɔni i b'a tigɛ o ma i b'i sagonakan bɛɛ fɔ o ma surtout an den minnu bɛ yan k'a fɔ ko tubabuladenw don o bɛ misiri la n'an ye yan k'a fɔ papa ma papa you protect feel oh papa alted mama alted subhanallah ka i fa ni ba dɔgɔya uququ walidain ni fa bɛ kuma ma ko tɛ hali ni fa ko k'a ye taa ka taa fɛn dɔ san a bɛ dimi a bɛ mɔnɛ ninnu bɛɛ ye dangaw de ye kɛni bɛ ka min sama ka ne yɛrɛ ma mɔgɔ fana bɛ se ka fa ni ba ka danga sɔrɔ ka sɔrɔ i m'i yɛrɛ fa dɔgɔya m'i ba dɔgɔya kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ko mɔgɔ bɛ se k'a yɛrɛ fa neni sahaba ko ala kɛra mɔgɔ y'i yɛrɛ fa neni mɔgɔ bɛ danga sɔrɔ a yɛrɛ fa n'a ba fɛ ɲa jumɛn ma ni k'i balima dɔ fa neni
iki mo ɲɔgɔn fa neni k'a ba neni a bɛ komi i k'i yɛrɛ wolofalen neni o danga fana bɛ sɛbɛn i kunna réseaux sociaux ele mɔgɔ bɛ fa neni partager i k'i wolofa de neni ele mɔgɔ bɛ sawa mɔgɔ wɛrɛ fa neni na a bɛ komi i bɛ sawala i yɛrɛ fa neni de la fa tɛ fɛn neni ye Allahu Taala sarala an na n bi fɛn minnu yɛrɛ filɛ ka di anw ye ni fa neni ni ba neni tɛ fɛn min o man di anw ye c'est à dire fa neni bɛ fɛn min na bi réseaux sociaux kan o ka di anw ye bi ye anw wele ka na Ala kumakan lamɛnni ma i mɔgɔ ɲɔgɔn fa ye fɛnba ye ba ye fɛnba ye o bɛ bamuso neni kɛ nin na depuis Ala yɛrɛ k'i dan ele yɛrɛ kulo ma kumakan minnu mɛn i mɔ yɔrɔ mɛn i bɛna nin kuma bɛɛ lamɛn bi diɲɛ laban na uququ walidayn bangebagaw fana hakɛ Ala kɛra ko julumu na belebele le i ma filɛ i fa ni na min b'i kɔ i fa min bɛ yen a lajɛ i n'a ka situation bɛ di i fa bɛ balola cogo di a bɛ lihalala sugu jumɛn na i ba yɛrɛ bɛ lihalala sugu jumɛn na a bɛ sabara jumɛn na est ce que ne ba yɛrɛ kɛlen bɛ ka dumuni duman kɛ wa est ce que ne hakili bɛ se ninnu ma banabagatɔ le n ba ye n b'a dɔn k'a fɔ ulcère b'a la kɔnɔdimiw b'a la ne yɛrɛ kɛlen bɛ ka mun kɛ k'a ka nin sɛgɛn ka dɔ bɔ a tɔɔrɔya la ne kɛlen bɛ ka fura jumɛn caman den ɲuman bɛɛ tubabu la duwaden bɛɛ minnu mako dɔnnen b'o fa n'o ba la o b'a dɔn fura sɔngɔ ka di tubabula yan hali n'o ye mɔgɔ ye tagala olu yɛrɛ tɛ dɛ o bɛ fura dɔ bila ko ka taa di o mansaw ma mun na parce que a mansa ti b'a la tɔɔrɔya min bɛ a mansa kan ale bɛ fɛ ka dɔ ta mansaw la mais wallahi dɔw mansa lani bɛ dɔgɔtɔrɔso la ordonnances nana ale yɛrɛ ka weleli kɛ ka a fa n'a ba banabagatɔ fo a b'a dɔn k'a fɔ wari kuma min fɔtɔ a ye a yɛrɛ b'i ban weleli bɛɛ ma a bɛ nouvelle ta mɔgɔ wɛrɛ de fɛ a bɛ di musokɔrɔba fari dɔ ne balimacɛ ele yɛrɛ wolo bamuso i b'o nouvelle ta mɔgɔ wɛrɛ fɛ cogo di wari ni min lani b'i bolo banki la yan ni 1000 euros le walama 2000 euros le wallahi e tɛ se k'i bamuso sara sɔrɔ a la i tɛ baara k'i ka ɲɛnamaya la baara min bɛ nafa ɲɛ i ka ɲɛnamaya la ani sanni kɔ i ka sɔrɔ fɛ i ka nafolo k'a don i fa n'i ba la n'a sɔrɔ o mako b'a la waati min mais i jilaja dɛ a dɔw ma sa fɔlɔ ni ninnu banna bɔli ɲɛkɔrɔ n'i ma k'i yɛrɛ woloba ye i n'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ woloba ye an bɛ Alahu Taala dali bangebagaw bonya bangebagaw hakɛ latanga k'a nɔgɔya an bɛɛ la k'a fɔ ni Ala m'o kɛla kira tun bɛ nin fɔ waati min na kana muttaki'an Ala kɛra lani tun bɛ a kɛrɛ nin kan a ye kuma nin fɔ min kɛ a lani bɛ a kɛrɛ kan a bɛna kumakan wɛrɛ fɔ o kɔfɛ a tɛ se o kumakan fɔ la fajalasa a sinna ka wuli k'i sigi a ye kuma belebele fila nin fɔ o ye mun ye filankafɔya ani bangebagaw ka hakɛ min b'i kan a y'o kɛ ka sɔrɔ a lani tun bɛ a kɛrɛ kan kuma min fɔtɔ a bolo o kɔfɛ a wulila k'i sigi fajalasa a sigi min kɛra sahabaw yɛrɛ kabakoyala tuma dɔ kuma wɛrɛ fɔtɔ nin kɔfɛ min ka bɔ min ye julumu belebelew ye a ko ala wa qawlu zur wa shahadatu zur o de ye kuma lakolon ani seereya jugu a ma k'i ɲɛnɛ a ma f'i ɲɛnɛ ele bɛ sin ka kuma nin ta ka baara k'a la ele bɛ sin ka kuma nin ta ka fanga d'a ma kɛra ko k'a f'i ye ko n'i y'a mɛn ko julumu bɛɛ la belebele a dɔ le ten waati dɔ sela an ma bi n'i ye événement lajɛ bi diɲɛ nin na jamanaw bɛɛ b'a dɔn minnu bɛ kan ka tɛmɛ bi farafinna bi kungoya bɛ Niger le da la mais wallahi i bɛ alimami dɔw ye u bɛ kuma kan u bɛ nkalon tigɛ Niger problème i t'a kalama dɔw b'o ta farafinya kɛlɛ la dɔw b'o ta faransi kɛlɛ la dɔw b'o ta rusi kɛlɛ la ele silama bɛrɛbɛrɛ tɔ bɛ se cogo di ka nin partager a dɔw yɛrɛ bɛ t'o la an yɛrɛ fana ye fɛ a ye taa kɛ jamana wɛrɛw de la silamɛw kɛlen bɛ ka juguya ka hasidiya ta ok coup d'état kɛra jamana dɔ la olu fana ka laɲini ye a ye taa kɛ jamana wɛrɛ la mun kosɔn silamɛw juguyalen bɛ ɲɔgɔn ma ten e ni Alahu Taala cɛ depuis coup d'état bɛ kan ka kɛ farafinna a ye farafinna bɔ nɔgɔ jumɛn na bon silamɛw kɛlen bɛ nin de bonda kɔnɔ dusukun fara-farani mɛ ne ka jamana tiɲɛna coup d'état la ne b'a ladali n sigiɲɔgɔn jamana fana coup d'état ye kɛ mais wallahi i ye ɲɛngo de ye hasiri de ye bɛsɛnkɔniya de ye est ce que i bɛ kɛlɛ dɔn wa mɔgɔ minnu tɛmɛna kɛlɛ la aw ye libériens ma ɲininka aw ye ivoiriens ma ɲininka ninnu bɛɛ tɛmɛna kɛlɛ la aw ma kɛlɛ dɔn mun b'a la embargo fitini min bɛ bila an ka jamanaw kan an bɛɛ bɛ kule kɛlɛ nɔ le ye nin bɛɛ ye silamɛ y'i seniya ka bɔ nin bɛɛ la maa o mɔgɔ sigilen bɛ place la bi a kɛla coup d'état kɛla ye wa a kɛla président ye wa nin si ni ala ko tɛ ɲɔgɔn sila la a si bɛɛ bɛ intérêt le défendre e komi tɛ ala ko ye silamɛ bɛ se cogo di k'i kɔngɔ o kama ka tila k'i silamɛɲɔgɔn kɛlɛ
Niger ta nin na ni yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw tɛ o bɛ commencer la ka farafinna jamana dɔw le kofɔ ko an ma ladala mugu ci ye ta kɛ maa tɛ k'i le sago ye a bɛ kɛ Ala le sago ye bɛɛ tɛ coup d'état kɛ minnu y'o ka coup d'état kɛ o y'o ka coup d'état kɛ ni raison min ye o b'olu le bolo duwawu k'o ka jamana ye Ala ma bɛn sema ɲuman di la alimamuw bɛ no kutuba kan bi ka jamana dɔw neni k'a fɔ ko Ala ma coup d'état kɛ la coup d'état tɛ kɛ ye dɛ ɲangoyaw de y'o ye ni silamɛya yɛrɛ banna ka taa jamana yɛrɛ ya jugumanw nata ɲɔgɔn ye a ye bɔ mun na aw tun bɛ kulela maa minnu fɔ o nana depuis o nana o ye mun kɛ jamana ye jamanadenw tɔɔrɔnin bɛ Afrique bɛɛ i bɛ jamana fɔ a bɛɛ maaw bɛ kan ka tɛmɛ ji kan ka na tubabu la anw ni mun kɛli ka kan an b'an yɛrɛ sɛbɛn masa min na o le Alahu Taala ye ka Ala dali a y'an ka jamanaw dɛmɛ Ala kelen de bɛ se k'an ka jamanaw bɔ bolo la masa ni aw ɲɛmaa la n'aw kɛlen bɛ k'aw ni di o ma kiyama lon ninnu bɛ bori aw ɲɛ masa foyi tɛ sigi la pouvoir la bi n'a ma ni bɔ mɔgɔ kelen bɛ ni bɔnni a bɛ komi ye diɲɛ bɛɛ ni bɔ silama bɛrɛbɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ di nin ma cogo di maaw mako bɛ mun na kutuba la Ala ko fɔ silamɛw ye Ala kɛra ka jogo fɔ silamɛw ye an mako b'o le la mais silama alimamuw bɛɛ kɛla bi politiciens ye réseaux sociaux kan kɛra ka histoire yɛrɛ an ma bɔ o lɔnna fɔlɔ an yɛrɛ ka seliji yɛrɛ ta cogo n'a ɲagamina an ma bɔ o lɔnna fɔlɔ kabla ni bada i bɛ silama kɛmɛ labɔ min ma explication di mɛ ma bɔ o la ele bɛ na tuguni ka hɛni tise silamaw dusukun na an bɛ Alahu Taala dali k'an janto an yɛrɛ la Ala m'o kɛ la Ala kɛra ko qawlu zur wa shahadatu zur seereya jugu k'i ka avis di ko dɔ la bi bɛɛ kɛla avis dila ye réseaux sociaux kan ne miiriya la e yɛrɛ ko k'i miiriya la karama sira fana miiriya la jɔn miiriya ye nkalon ye jɔn miiriya ye tiɲɛ ye kira k'i ma ko seereya jugu ani kumakan jugu manamanakanw ko an y'a dɔn k'a fɔ k'olu le ye julumu bɛɛ la belebele an bɛ Alahu Taala dali basigi k'a don an ka farafinna jamanaw la Ala m'o kɛ la farafinna ka hɛrɛ bɛ mun na an bɛ Ala dali masa Ala kelen de b'a dɔn ka Ala diɲɛ ka ɲɛtaga di farafinna ma Ala m'o kɛ la sabati k'a di farafinna ma Ala m'o kɛ la maa maa ni miiriya jugu b'a la ka na ni miiriya ye an ka jamanaw kɔnɔ a yɛrɛ ka intérêt kama an bɛ Alahu Taala dali k'a miiriya segin a yɛrɛ ma Ala m'o kɛ la jamana kɔnɔdenw ka lafiya ni hɛrɛ bɛ mun na an bɛ Ala dali Ala m'o dila farafinna ma masa n'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw bila hɛrɛ la an bɛ Alahu Taala dali k'o di farafinna ma Alahu Taala bolo Ala m'o kɛ la ka farafinw dusu kɛ kelen ye Ala m'o kɛ la ka fɔ ka bɛn ɲuman di farafinw ma Alahu Taala bolo Ala m'o kɛ la an bɛ siran min ɲɛ bi o de ye ni anw bɔra tubabu la an bɛna sigi ka taa an fɛ yen an bɛ Ala dali min na bi an t'a sɔrɔ an ka jamanaw basiginin don pour que an ye do ye hɛrɛ bolo ma ka tila ka bɔ ye hɛrɛ bolo ma o de ka di an bɛɛ ye an bɛ Alahu Taala deli Ala m'an ka jamanaw kɛla ten aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim Alhamdulillah Rabbil Alamin. Chers parents, chers frères et sœurs en Allah, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, un jour, il était avec ses disciples. L'hadith est rapporté par Abi Bakr, un disciple du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, le prophète nous dit que la paix de Dieu soit sur lui. Ce jour-là, le prophète était incliné, le prophète était sur son côté. Il dit, Ala unabbi'ukum bi akbar al-kaba'ir. Laissez-moi vous dire les plus grands péchés. Les plus grands péchés. Les disciples disent, Ya Rasulallah, Bala, nous t'écoutons. Dis-nous. Il a commencé par quoi? Al-ishraku billah. D'associer un autre Dieu à Allah. Adorer un autre Dieu en dehors de Dieu. Ça fait partie des grands péchés. Te focaliser sur des choses en disant que ces choses-là vont te porter la paix, vont te donner, alhamdulillah, un rizq. Tu te focalises sur ça. Lorsque tu sors, tu marches, tu prononces que le nom de cette chose qui est en toi. Al-ishraku billah. Et Allah te dit dans le Saint-Coran, Allah il peut tout pardonner comme péché sauf ceux qui sont dans le shirk. Le shirk c'est quoi? Je vous donne un exemple, terre à terre chez nous en Afrique. Lorsque Allah subhanahu wa ta'ala nous parle de at-tawhid, qui est l'unicité, il y a d'autres qui vont te dire non, mais l'être humain, quelle que soit ton adoration pour Dieu, tu dois passer aussi par autre chemin. C'est-à-dire, je peux aller consulter des gens,
je peux aller expliquer mon problème aux gens pour qu'ils puissent me donner un coup de main, ils peuvent travailler pour moi, ils peuvent faire des choses pour que moi, ces choses-là, je mets ça sur moi. Mais lorsque tu dis dans ta prière, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Dieu, c'est vous que moi, j'adore. Allah, c'est à Allah seul qui peut m'aider. Et lorsque, après avoir dit ça dans ta prière, tu te vois dans la maison d'une personne, en demandant, en cherchant de l'aide. Quand je parle de l'aide, c'est de faire du travail pour toi. Et le prophète dit, les plus grands péchés, al-ishraku billah. Secondo, wa uququ walidain. Le fait que vous ne respectez pas le droit que Allah subhanahu wa ta'ala a mis sur votre parent. On n'a pas du respect. Les parents souffrent. On ne s'intéresse pas. Lorsque tu quittes ici, excusez-moi un peu pour le terme, nous sommes dans les grosses voitures ici, et lorsque tu te rends en Afrique pour voir certains papas ou mamans, et tu vois de la manière dont son fils ou sa fille, elle se comporte ici, tu te poses la question, est-ce que réellement c'est la mère de telle personne? Même un simple médicament qui est paracétamol, qui coûte moins cher, la mère a des problèmes même pour s'acheter paracétamol. Et pourtant son enfant ici, il a une voiture, sa femme a une voiture, il a tout à sa disposition en fait. Souvent quand tu lui poses la question, ça te fait combien de temps tu n'as pas encore causé avec ta maman? Il te dira peut-être ça vaut maintenant 2 semaines entre toi et Dieu. Si ta femme est en déplacement, ta femme, est-ce que tu peux mettre 1 semaine sans rentrer en contact avec ta femme? Mais ta mère qui est là, elle souffre, elle a besoin de ta voix, elle a besoin de t'entendre. Tout ça là, ça peut la tranquilliser. Mais aujourd'hui, les parents sont derrière nous. On s'en fout, c'est même pas nos problèmes. Souvent, même quand tu les appelles trop, tu te dis, mais ceux-là, chaque fois quand j'appelle mes parents, c'est l'argent, l'argent. Mais mon frère, en Allah, il y a une autre manière de soulager tes parents. Mais si tu n'en as pas, tu dis à tes parents, Inch'Allah, faites dua pour moi. Il faut être doux avec tes parents. Parle avec eux avec le respect. Ils sont importants. Le fait que tu les négliges, on t'appelle au téléphone que ta mère est décédée. Tu es là, la première des choses que tu vas faire d'abord, tu vas à l'agence pour prendre un ticket, pour prendre un billet parce que ma maman est décédée. Subhanallah, ça te fait combien d'années? 5 ans, ta mère est là. 6 ans, ton papa est là. L'Afrique ne t'intéresse même pas. Ce n'est pas le fait d'aller en Afrique que je dois aller en Afrique. Je dois aller en Afrique pour aller voir mes parents. Mes parents coûtent cher. Mais quand tes parents décèdent maintenant, tu le vois, ils rentrent dans toutes les agences. Ah oui, je pars demain, mon papa est décédé, ma mère est décédée, tu es un comédien. Un comédien numéro 1. Tes parents, ils étaient vivants. Qu'est-ce que tu as fait pour tes parents? Mais ça ne te ressemble même pas. Ce n'est pas un comportement d'un bon musulman. Les parents sont très, très coûteux. Qu'à la face que nous nous intéressons à nos parents. Le prophète dit, il s'est assis maintenant. Il va dire la 3e et la 4e. Les disciples disent, Ya Rasulallah, tu étais incliné, tu as pris une autre position. Il dit, Ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Les propos qui peuvent enflammer le milieu musulman. Les propos qui peuvent enflammer une société. Qila wa qala, j'aurais appris. Ah, ils m'ont dit ça. Mais c'est des propos qui ne sont pas du tout bons. Mais aujourd'hui, la société africaine, personne ne te dira que j'ai la preuve. Ils te diront, oui, j'aurais appris. Qawlu zur. Le prophète te dit, ça fait partie des grands péchés. Ces grands péchés peuvent te conduire à l'enfer. Wa shahadatu zur, avec le faux témoignage. Lorsque nous parlons des faux témoignages, les gens qui sont sur les réseaux sociaux, en commençant par le Facebook, WhatsApp, TikTok, vous qui regardez matin, midi, soir, les faux témoignages, vous partagez et vous êtes concerné. Allah va vous interroger. Et pourquoi tu as écouté telle personne? Tu n'étais même pas dans le même pays ou dans la même ville que la personne. Tu prends seulement ses propos et tu te focalises sur ça et tu te mets à partager. Tu fais partie des faux témoins chez Dieu. Et le prophète a répété, il a répété tous ces conseils-là. Vraiment, les disciples du prophète sallallahu alayhi wa sallam,
ils ont prêté attention, ils ont écouté le prophète attentivement. Chers parents, chers frères et sœurs en Allah, nous sommes dans un monde aujourd'hui, il faut faire beaucoup attention. Regarde toi-même. Ne regarde pas ce que les gens font. Tu seras seul dans ta tombe. Allah va te demander seul. Même si tout le monde se met à parler sur un sujet, éloigne-toi parce que tu n'as pas la preuve. On peut te dire, tu ne crois pas, oui, c'est mieux, mais je n'ai pas de preuve. Pourquoi vous voulez me mêler dedans? Et Allah te dit dans le Saint-Coran, وَمَا يَلْفِزُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. Et tout ce que tu tiens comme propos, tout ce que tu dis dans ta bouche, et Allah te dit, tu es surveillé par des anges qui sont en train de marquer, qui sont en train d'écrire, qui sont en train de cacheter, tout est dit et tout est propos. Imaginons que nous nous retrouvons chez Dieu et on te fait sortir tous tes propos dans ce monde-là, tous tes témoignages, et tu es là maintenant, tu regardes. Et les mécréants diront, ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Les mécréants diront, mais qu'est-ce qui se passe avec mon résultat? Tout ce que j'ai fait comme acte minime, tout est marqué dedans. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا. Tu vas tout trouver dans ton livre. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو عمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.